Muso. Coba, kami nak mana? Madame. Vivi dia. Vivi Jume. Itu kalau Rosa. Rosa. Mɔgɔ bɛ bɔ dugu in kɔnɔ yan dɛ. E ka mun de b'a bolo? Ni fana ye mun I bɛ min fɔ o fɔ ne. N ka téléphone di yan. To nin ko n ka téléphone décrocher. David bɛna ne bolo kari de. Parce que ne ye ka téléphone décrocher. E b'a ta mun na? E wo, téléphone wo, ne ta de y'a bɛɛ. Nana, n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna. Téléphone y'i ta ye mais a kɔnɔfɛn t'i ta ye dɛ. Ɛ mun na? Est-ce que i y'a faamu? Mun na? Ne de m'a san. E ka téléphone bɛ sonné yan ne bɛ maga la. E ma fɔ ne ya? O tuma e ni ne tɛ kelen yan. Bonya ka ɲi ko bɛɛ la dɛ. Bonya ka ɲi ko bɛɛ la. Bonya ka ɲi ko bɛɛ la dɛ. N y'i bonya cogo min na n fana bonya ten. David, boli bɛ k'a bɔrɔ fara dɛ. Nin mene don cɛni Umaru ne bamananden ne koyi ne bɛ fɛ ka ne malo ka ne yira diɲɛ bɛɛ la mais o tɛ nin ye ne tɛ malo polisiko kuma min b'a la nin ne ta bɛ n kɔnɔ